ko barikadenw ni tile ko n'a fɔra an ni tile kɔrɔ ka ca n bɛ tila tugu Bintu m'a fɔ n ni sɔgɔma an ni sɔgɔma o kɔrɔ ka ca n'i ye sɔgɔmada ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ muɲu b'a kɔnɔ sabali b'a kɔnɔ bɛn b'a kɔnɔ keleya b'a kɔnɔ ka d'a kan sɔgɔma o yɛrɛ kɔrɔ de kan ka sɔn ɲɔgɔn ta ma barikaden Bintu nagamaden Bintu jigi taba Bintu min n'a tɛ ko foyi k'a kun fɛ ko o ko n'a b'a kɛ a b'a ɲini a jo ka sɔrɔ a la a tɛ sɔn jalaki ma ne y'o de fɔ ko n'i ye musow feere sɔngɔ kelen Bintu mɔnɛ bɛ dɔ ba faga muso sabalilen muso muɲunen muso ladamunen wuyi wayi Bintu filɛ Bintu kɔri basi t'i la basi foyi tɛ jeliba i ka kɛnɛ kɔni n ka kɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la a kun kɛra tile fila ye nka a ma kɛ ni ɲinan ye kosɛbɛ a kɛra o ye mɛnɛ o don o i ye bɔli mun kɛ ne bara yen nɔ i bɔra ne fɛ yen dɔrɔn n yɛrɛ ye n sen ta ka taa se sunkalo ma i ni ne ye kuma min kɛ n selen sunkalo fɛ yen n ye kuma in bɛɛ lajɛlen ɲɛf'a ɲɛna sunkalo y'a yira ne la ko bɔ bɛ kɛ cogo min ni ta tun bɛ kɛ ten ale kunna taa k'a dɔgɔkɛ to yan nɔ nka n'i y'a ye k'ale ko k'a b'i ta ale ta la k'a kɛ foyi kama balimaya bɛ se ka sinsin cogo min ani jigiya ale b'a la k'a kɛ o de kama tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ye fɛn caman faamuya a ka kuma la sunkalo hakilina jugu t'a la dɛ bɛn ni keleya ani sindiya sunkalo b'a fɛ ka kɛwale in kɛ ka da o de kama jeliba n'i ka kuma faamu a diyara n ye nka sigi la ni bɛn bɛ sigi la fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ o ye tiɲɛ nka ni bɛn tɛ yen fɛn bɛɛ b'o fɛnɛ kɔnɔ dɛ kan sinamusoya gɛlɛya ne bolo fo ka taa fɔ a gɛlɛyara du in kɛra ne bolo i b'a fɔ ko jahanama n'a fɔra ko ne cɛ sara hali a ma mɛn fɔlɔ ne ma tila hali n ka dusuma kasi la fɔlɔ ko furuko kuma bɛna fɔ ne ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a dɔn min ko yɔrɔ min na ka taa n ja yɔrɔ min na Bintu nin yɔrɔ in de la i bɛ fili belebeleba la saya ye tiɲɛ ye nka a kasi tɛ dabila o ye jigitanya de e jigi ma ban f'i k'a dɔn k'a fɔ tuma dɔ la ko dɔ bɛ buna adamaden sɔrɔ fɛn kelen de b'i lafiya la i bɛ tɛmɛ ko de kan walasa i hakili bɛ se ka sigi cogo min ne kɔni bɛ kangari kelen min da i ye i k'i jija i ka don nin ko in na ko o ko bɛ dugumakolo sanfɛ a kɛra bɛnbaliya ye o a kɛra bɛn o a mɛn o mɛn nin bɛɛ lajɛlen bɛ ban e cɛ taara cogo min dɛ don dɔ i b'a bila i kunna juguya bɛnsɛnkɔniya malangoloya nin bɛɛ lajɛlen bɛ ban o ɲuman ye min ye n'i bɛ diɲɛ sosigi in kɔnɔna la i sigi n'a bɛɛ lajɛlen i ye denmisɛnnin de i ka ko foyi de ma tiɲɛ i jija Bintu i ka don furu in na dɛ an bɛɛ lajɛlen ka kunkɔrɔta ani kunnawolo a bɛ sɔrɔ o de la n y'a faamu jeliba nka n bɛ min ɲini fɛ halisa a ye wagati di an k'an kɔnɔna miiri halisa o bɛ diya n ye kosɛbɛ ayiwa basi foyi t'a la Bintu i komi ci ye juru de ye o de kama n seginna ka na n ko n bɛ n'i ka jaabi d'i ma nka basi tɛ miiri ka ɲi kosɛbɛ n'i miirila n'a ma ɲɛ i bɛ jaabi d'a ma o k'a sɔrɔ i bɛ sunkalo ka furu la barikaden o de ka di i ka jelikɛ ye kosɛbɛ a diyara n ye jeliba ayiwa i ni baraji ne yɛrɛ bɛ sira ɲini k'an bɛ o la ayiwa sira b'i bolo aba ala ka tile yɛrɛ di ami kɔkɛ ni cɛ tɔgɔ jugu fɔra a muso ɲɛna a bɛ min d'a kan ala de b'a dɔn dugumɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan k'a se kun b'i ye ka taa n'i dɔgɔkɛ ye duguba kɔnɔ ka taa furakɛ nka
k'i ma sɔn o ma. Batoma musokɔrɔba ba ni ne baga ma nan dɛ min ye ci la sa ma o de ya nan ne b'a dɔn fɛn o fɛn bɛ fɔ dugu kɔnɔ e de b'a bɛɛ cɛ ka se ne ma ne dun b'a dɔn ne bɛ waleya min kan ne bɛ n danbe min kan fo ka taa fɔ min kɛra ne de bɔ n danbe kɔ ne bɛ ka jigiya min fa o de man di dugumɔgɔw ye i tulo b'a la wa dugumɔgɔw u se ye min ye u ko o fɔ u bɛ se min na u ka o kɛ nka o bɛɛ bɛ kɛ ne kɔfɛ de. Kɔkɛ ne ta ye k'i tulo lasɔn min de furu in man di ne ye bi furu in man di ne ye sini. Ne b'a dɔn k'a fɔ ko furu man di e ye n'a sɔrɔla ne nɔ bɛ n dɔgɔkɛ ka saya la ne dɔgɔkɛ ka janaja don ne y'a suma dun wa n y'a dɛgɛ min n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ janfa i t'o ka sangafo suma don abada ni furu man di e ye o tuma na e ka taa aw ka so sabula ne n tɛ bɔ n danbe kɔ n tɛ bɔ n ka hɔrɔnya kɔ wa n tɛ bɔ n ka kan mɔgɔ si ye. Ne y'i ka kuma faamu su ye gindo ye. baasi tɛ a sɛgɛnna nin ko la sa don o don n'i y'i kɛ cogo o cogo dɔ bɛ fɔ i ma. Batoma ne bɔtɔ ye min so wa mun bɛ yen tuguni. Ma yanni kɛlɛ bɛ se so forokun ma Moriba sa dɔn kun b'o la ne kumara n furucɛ in fɛ ka dɛsɛ a kalekan de ye k'a tɛ bɔ a ka kumakan in kɔ. Batoma tinba wosenko jugu i bɛ b'i bakolo kan dɛ ne y'a f'i ɲɛna n ko mɔgɔ t'i jo bɛ kɛlɛ kɛ. Ma furu in yɛrɛ de nege tɛ ne la furu in tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini ne dɛsɛlen de furu in bɛ kɛ. Batoma ne tɛna fari kɛ ka nin kɛlɛ kɛ koyi n'i taara so i bɛ ci sama Bintu ma ko ne ko mako b'a la i y'a mɛn wa. N y'a mɛn. taa so i bɛ n ka ci lase Bintu ma. Nde mi wele basi ma la n dɔgɔnin degun b'i kan ne b'a dɔn cɛsaya ma nɔgɔn n bɛ dugawu kɛ Ala ka firajiw mɛn sanfɛ halisa. Nde i cɛ kɔrɔkɛ n'o ye i burankɛ ye hali sisan a m'i ka furuko in a m'a bila n'i y'a dɔn i tɛ furu in na i tɛ taa so walima i ka boli. Ma n y'a yira n burankɛ la a mɛnna k'a fɔ furu in tɛ ne fɛla foyi ye n ka to ka taa n ka so n ka taa n cɛ ka saya tɔgɔ ka dusuma kasi k'an ka so nka halisa a b'a dalakan a ka danbe a n'a kumakanw kɔ. N dɔgɔnin Batoma fa salen a dɔgɔninw ko fɔ ne ka sigi n b'a kɛ cogo di han nka taa i k'i miiri ni hakiliw y'i bila yɔrɔ min na i ka na ne b'i kɔnti i y'a faamu i ɲɛji cɛ i ka kasi in dabila i y'a mɛn. N y'a faamu n'Ala sɔnna. I ka limaniya sɔrɔ i y'a mɛn kasi in dabila. N y'a faamu ayiwa ne bɛ sira ɲini ma. Ala ka se ni amina Ala ka se ni ɲuman ye.
Muramso. Kumana an ka kabila fɛ. An ye an dɔgɔkɛ ka ji bɔ. Ji bɔnnen kɔfɛ n y'a da jira an ka maakɔrɔw la k'a fɔ ko n bɛn'i segin n ko n tɛna to yen i ka taa i segili tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn kelenya ani hɔrɔnya ani tin min tun bɛ ne yɛrɛ ni n badenkɛ cɛ walasa o bɛ se ka sinsin cogo min na o la maakɔrɔw ko an k'an labɛn ne kɔni ma waati f'u ye n b'i yɛrɛ ɲininka bari ko i ma dabɔ i tɔɔrɔli kama ni i labɛnna waati min na i b'a fɔ n ɲɛna o de y'i wele kun ye. Burange n'i ka kuma faamu jɔn tɛ kɛ foyi ye dakan kɔ o ye tiɲɛ nka muso ma ɲi dɛ n'i ye sɛdenni 2 fara ɲɔgɔn kan Burange olu bɛ balo ɲɔgɔn fɛ nka n'i filila ka sɛdenni 1 ani sɛgɛ 1 fara ɲɔgɔn kan hali ni sɛgɛ ma sɛdenni faga jatigɛ bɛ sɛden faga. o ye tiɲɛ ye Bintu n'i y'a ye jatigɛ kɔni ye sɛdenni faga o ye dakan ye o kɔ i bɛ sɛdenni dɔ ni sɛgɛ fara ɲɔgɔn kan sɛdenni bɛ balo sɛgɛ kɛrɛfɛ fo ka kɛ dono ye k'a sɔrɔ sɛgɛ ma fa wa jatigɛ ma fa. Burange a bɛ n'a fɔ an bɛ ka ɲɔgɔn faamu i bɛ ka n ka kuma faamu nka n b'a ɲini fɛ i ka waati di yan halisa n ka taa n kɔnɔna miiri barisa waati de bɛ kuma. Buramuso tɛ baasi ye i b'i kɔnɔna miiri hali bi i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min de don ni hakilina y'i bila yɔrɔ min i na tila k'o fɔ n ye. ayiwa n y'a mɛn Burange. o y'i wele kun ye. ok ne bɛ sira ɲini. sira b'i bolo. Bintu ne mago bɛ bɛn wari in na. Batama i ni tile fɔlɔ Batama baɲari dan ye nin kelen ye. ne ma dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna koyi ne ko ne mago bɛ bɛn wari in de la. Batama i tɛ sabali dɔɔni ne ko nafa jumɛn bɛ nin don o don mankanba in ni nin kuma camanba in na de n'a b'i kɔnɔ ko ne bɛ fɛ ka segin i cɛ kun o tɛ ne hakilina ye Batama a mɛnna ne y'a f'i cɛ ɲɛna mun bɛ fɛ ka taga an ka so ka taa ni mun lafiya cogo min na nka halisa a b'a kumakan na dalakan kɔ ne ko e yɛrɛ ye muso ye ne ye muso ye an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn na walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na. Bintu n'i ka kuma bɛɛ faamu n'i tilala i bɛ na an bɛ baro kɛ nka yan n'o cɛ n y'a mɛn ka bɛn wari in sin an ma. I bɛ se ka baɲari in ta o diyara n ye. Aba an bara Sunkalo kɔri baasi t'i la i ka kɛnɛ kɔni sare hɔrɔnkɛ ɲɛni alhamdulillah Aba kɔri baasi kɔni t'i la Sunkalo kana cun kan ta sare i ko ne tɛ ɲininka jigi e la dɔɔnin dɛ cogo di tan ko tu bisimila bɛɛ k'i sen da i fa sen na nɔnɔ nka jeliba e ko i sen kun tɛ k'i fa sen da nɔ jɛ dɛ. Sunkalo tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la
i b'a la ka nin min kɛ n tɛ jɛn ni nin ye dɛ e bɛ se ka bɔ i ka so cogo di ka na ne dɔgɔya fo yan n ye min kelen de kɛ min man ɲi. Sare Bintu ka ko de don ne ye e bila ci min na ci ta ka ɲɛnabɔ e tɛ ka na kuma wɛrɛ fɔ ne ye hali don o n dɔgɔkɛ ka ji bɔ n na ne hakili la n ko e da bɛ tu kuma in na maakɔrɔw kɔrɔ nka e dama to a la. Sunkalo ne ye nin faamuya nka f'i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔtɔko jugu o de bɛ nali sara jugu cɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Sare muru de bɛ ɲini ka mɛn basu kan na minɛ o de fɛnɛ seko y'i ma. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn Bintu bɔra dusukasi dɔ de kɔnɔna la maa dusukasibagatɔ n'i ko k'i bɛ ko dɔ ta k'o sɛgɛrɛ tuma dɔ la a bɛ k'a tigilamɔgɔ ɲɛna k'a ka dusukasi diyar'i ye o siratigɛ de la ne ta la ka ko in girigiri Bintu kɔ sinon kabi don min e ni ne bɔra ɲɔgɔn kan ne kumana ni Bintu ye n y'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na walasa a bɛ se ka sɔn ko in ma cogo min na. N y'a faamu o tɛ baasi ye ne b'a dɔn hali ko min tɛ nin ye e b'i sen da o la sabula aw de y'an ka maninfinya falen n'a gese ye wa n ka danaya bɛ i kan n jigi b'i kan. N'i ye danaya dan kan o diyara n ye kojugu f'i k'a dɔn k'a fɔ k'an ka laadalakow maa kelen tɛ kɛ dugu in kɔnɔna la mun bɛ se ka an ka laadalakow k'i b'o tiɲɛ e b'a la ka nin min kɛ nin ye balimaya de nin ye sinjiya de nin ye jigiya de jɔn bɛ se k'a fɔ nin jigiya ni nin sindiya in ko n'o kun ɲɛsira e ma k'e b'o tiɲɛ ne y'o de f'i ye Bintu a bɛ sigi e kunna wa bɛɛ lajɛlen b'a fɔ maa kelen se t'a la fiyewu. Baasi tɛ o bɛ diya n ye wa n b'i kɔ. Ayiwa Jara n ko nin de ye hɔrɔnya ye wa a bɛ fɔ nin de ma ko laadiriya a bɛ fɔ nin de ma ko sinjijugu maa o maa bɛ yen ko balimaya ɲuman ka d'a ye ko sindiya ɲuman ka d'a ye o de bɛ nin kɛ o Jara ka bɔ a la o ma gɛlɛ ka k'a ye o de ka gɛlɛ maa caman bɛ yen i bɛ jigiya minɛn d'u ma jigiya minɛn bɛ tila olu la ni e ko k'e b'i balimakɛ k'i b'o muso ta ni k'o lasigi du kɔnɔ k'i sinsin o kan foyi t'o kɛ ni hakilitigiya tɛ maa dɔw bɛ yen Alahu Tala ye hakili d'u ma nka u tɛ se ka hakili u tɛ se k'o labaara e min y'i ta labaara. Jeliba kuma diyara n ye kojugu ni waati sera i bɛ denmisɛnninw bila ka taa n ye badɛbɛ kelen d'i ma. wuyi wayi Jara filɛ. Jeliba kɔni baasi tɛ. Ayiwa n bɛ taa so. Sunkalo Jara sira b'i bolo nin diyara ye kojugu i hakili latigɛ i n'a fɔ ŋɔmi yiranna mɔden. Baasi tɛ ni jelimuso nana n ka foli b'a ye. A bɛ foli mɛn kosɛbɛ a bɛ foli mɛn Jara n ko ni ni Jara ninnu ye ɲɔgɔn ye su ni tile i tɛ foyi mɛn o da ni balimaya kuma ni sindiya kuma tɛ maa caman bɛ yen olu bɛ girin-girin ko karisa ye n balima ye o ye maa ɲɛkɔrɔ kuma ye Jara aw ta to ye. Batama ne tɛ fɛn b'an ka laadala ko la nka kodɔnnaw y'a jira k'a fɔ ni muso cɛ sara o ye furu sali wa a ka kan fɛnɛ a ka furu mɔgɔ ma mɔgɔ min ka d'a ye Batama n bɛ fɛ i k'an dɛmɛ walasa i cɛ bɛ se ka bɔ hakilina la cogo min na ni ko fɛɛrɛ jumɛn b'i bolo la. Ne awɔ fɛɛrɛ tɛ ne bolo. Batama n dɛmɛ. I tulo gɛrɛ n y'o faamu. n ye min f'i ye kana to mɔgɔ si ka bɔ a kalama. n'Ala sɔnna ma mɔgɔ si tɛ bɔ an kɔrɔ kalama. aw bɛ mun ni kuma la ye. a bɛ t'i muso de ye i muso de ma wele ka na lasigi kuma lasigi la don o don kuma lasigi don o don kuma lasigi. aw kana ɲɛ yɛlɛma dɛ aw tɛ wa
a bɛ bɛn nin bɛɛ kɔfɛ. Bintu. Na? Somɔgɔw bɛ? Tɔɔrɔ si tɛ yen. Baasi t'i la kɔni? Baasi tɛ yen na, bɛ Ala ta. Nse. Tile in kɔrɔ i dun bɛ ka taa min? Umaru tun bɛ yɛrɛ de ka yan koyi. O ka di kɔni. A ka di a ma juguya. N mago tun bɛ nɔgɔ dɔɔni de la. I nana ni i bɛn'o kɛ cogo di? N bɛ fɛ ka taa kɛ n ka nana ye o kɔrɔ o bɛ ka sa sa. Awɔ. Baasi tɛ. N bɛ tila ka ci fɔ Fale sanni i ka segin a bɛ dɔ kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka bila i ɲɛ. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. Ɲɛ t'a la i bɛ ka pasa i senkun kan. A bila i kunkolo la ko diɲɛ tɔba de bɛ kɔfɛ. O tuma halisa i ma se ka limaniya de yan. I ye denmisɛnnin de ye wa den yɛrɛ t'i bolo fɔlɔ. A ka kan i ka ɲina nin kɔ. Saya juru b'an bɛɛ lajɛlen na. Umaru furu ma nɔgɔn. Jango da ɲɔgɔn saya. Nka komi ɲɛnamaya dabɔlen don ɲinan kama. N bɛ ka n timinanja walasa ka se ka ɲina dɔɔni dɔɔni. N bɛ se ka ɲɛnamaya kura daminɛ cogo min na. Baasi tɛ. N'i seginna i b'a sɔrɔ yan. N'Ala sɔnna n bɛ taa ka na. Baasi t'a la. A ko kuli bin'i kan kulu b'i madimi i binna kulu kan kulu b'i madimi Kulibali masa mamari Kalabi bomba ani Kalabi dɔgɔma Zayidu ne y'o de fɔ n ko bilahi sɛgɛ o bɛ sɛden ta nka don min n'a ko k'a bɛ waraba den ta o don o y'a kɛlen ye ka tabali ta barikaden Zayidu nangamaden Zayidu Zayidu min n'a dalakan n'o sabatilen don a bolo n'a dalakan lakanalen don a bolo ne ka bamanankɛ ɲɛnen ko ni basi t'i la wuyi wayi Zayidu Kulibali Sare kɔri basi t'i la alhamdulillah abba Seli jeliya jɔyɔrɔ ka bon n ka ɲɛnamaya la aw de b'an ka mantigiya kala k'an ka bunahadamadenya diya i b'an fɛ a ka di kɔni bamanankɛ ɲɛnen n'i ko ne ye ne ye e fɛ yan kun nisɔndiya damata de don basi tɛ abba bisimila ayiwa o diyara n ye ne y'o de fɔ n ko bamananya ye nin de ye kɛwale ani danbe kɛwale ni danbe bɛ hɔrɔnkɛ minɛ Sare i dantigɛ ayiwa bamanankɛ ɲɛnen naamu ko ni tagama ma ban bolo fifa tɛ ban o ye tiɲɛ ye sunkalo de ye n ci ka na a dɔgɔkɛ min fatura a ko k'a b'a fɛ k'a dɔgɔkɛ muso de lasigi walasa bɛn ani keleya ani balimaya bɛ se ka sinsin u ka kabila kɔnɔna la cogo min na a ye kuma donda ko n kana bonya da i kan
kuma ɲɛna wa a diyara n ye bintu ko ni ne y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ yen a y'a minɛ ni ma fɛn kɛ e bolokun tɛ siga t'a la n'i ci i bɛ taa fɔ sunkalo ye k'anw ma fali d'a ma k'a kunkolo minɛ a la dɛ bintu salen n'a balolen a bɛɛ ka kan u ye an de y'an den d'u ma hɔrɔnya la danbe la furu y'an ka hadamadenya jɔlan ye o ye tiɲɛ ye o maa si tɛ kɛ cɛ ye n'i ma furu kɛ siga t'a la n'ala nan'o dɔgɔkɛ miniji dɔgɔya an b'a fɔ a ye k'a ni ci k'a ni danbetigiya an ma fili an yɛrɛ ma dɛ n'ale ko k'ale b'o muso lasigi o ye kɛta ye ko n bolo bɛ kuma in kɔrɔ n kun b'a kɔrɔ wa n da b'a kɔrɔ bamankɛ ɲɛne hɔrɔnya yɛrɛ ye nin de o ne b'a dɔn ni kuma in nana fɔ e ye e tɛna ba kuma in ma ka d'a kan i yɛrɛ ye danbetigi ye i ye maa min an ka laadala kow ka di maa min ye wa i ye maa ye i hakili b'i ka ko kɛta bɛɛ lajɛlen na ni e ye nin fɔ nin tɛ balaw na wa ne b'a dɔn ne kun nana o ne kun ma na o nin jaabi kelen de don ko barika i ni cɛ i yɛrɛ ye ala k'a n'i sara ala ka balimaya to ala ka sindiya to ala ka sigiɲɔgɔnya to ala k'an to ɲɔgɔn ye sare i ka kɛta kɛ foyi tɛ ciden ma ci lase kɔ o ye tiɲɛ ye n ye ci mɛn wa ci kɔmɔkuru t'a fɔ sunkalo ye ayi an ma fali d'a ma ka kunkolo minɛ a la ayi ko in bɛ bɛn cogo o cogo gatigi don kabilatigi don wa a b'a dɔn a kan ka taa sira min fɛ k'a ka ko in sira bɛɛ lajɛlen tagama ko n b'a kɔ kulibali ne y'o de fɔ ko ni bɛɛ lajɛlen jɛra k'a f'i ma tututu n'i ma ko i bɛ ɲigi bamankɛ ɲɛne sɔgɔmalimɔgɔw bɛɛ lajɛlen jɛre don ka wulafɛta kasa dɔ b'i la bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko karisa ka ɲi bilayi ni fa duwawu t'i kɔ ba duwawu t'i kɔ i ka ɲumanya a ma foyi ɲɛ i ye fa duwawu bɛ maa min kɔ ba duwawu b'i kɔ i ye balimaya tugu ka sindiya tugu ko maaw yo a ye n'an dɛmɛ ka n ka wara fa o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo sa sare n diyara n ye kojugu n'an kɔni ye aw ye yan fɛ yan a kɛra su a kɛra tile nisɔndiya ani farifoni an b'o de sɔrɔ hɔrɔnkɛ ɲamakalantan a bɛ n'a fɔ ni maa min ye ɲɔ sɛnɛ n'i ma shɔ sera a fɛ nin tɛ baasi ye yanni ka taa ɲɔ muru 3 bɛ n bolo an b'o d'i ma i bɛ taa n'o wuyi wayi bamankɛ ɲɛne ko barika ni e ye ɲɔ muru 3 di ne ma o ye kɔrɔlen ko de a barika a bɔra yɔrɔ min ala kan'a ta yɔrɔ lankolonya ne y'o de fɔ maa min ko k'e tɛ zayidu ye e ɲɛden 2 a bɛ ci e siyɔrɔ o bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso de maa min y'i faden kɛ e zayidu ye o tigilamɔgɔ o bɛ ala kɛlɛ de la sa ne y'o de fɔ n ye tile de a ka di maa min ye a bɛ e ye a man di maa min ye a bɛ e ye ka d'a kan k'a bɛ donna dugu in kɔnɔ i ma kɛ nafigi ye i ma kɛ koro ye i ma kɛ bakulu ye ne y'o de fɔ zayidu su ni tile an ɲamakalaw n'an donnen kan an wasalen de bɛ bɔ. a diyara n ye kojugu nin diyara n ye sare sare ne bɛ sira ɲini sira b'i bolo n bɛ sira ɲini e ye siratigi i ni ce i ni ko i dansɔgɔ a kana kɛ kuma ye jɔn ka don n ka fɛɛrɛ kɛ zayidu
tɔɔrɔ si t'u la. N buranakaw ye jeliba ci ma bi. Ci kun tɛ dɔwɛrɛ ye. Komi an bɛɛ lajɛlen b'a kalama. Ala ye furu kɛ ka kalifa minɛ a la. Ala k'a jigi yɔrɔ ɲini. Amina yarabi. Ɲɛnamaya de don. Bɛɛ n'i da kan. Wa si dɔgɔya o tɛ teri juguya ye. A bɛ bɛɛ kun de la k'i bɛ si sɔrɔ bɛɛ tɛ si sɔrɔ. O la sa i wele kun yɛrɛ tun ye min ye. A ko a kɔrɔkɛ n'o ye Sunkalo ye dɔgɔkɛ ka ntanya kɔfɛ k'ale y'i dalakan di k'a bɛ fɛ k'i lasigi. Ne ko a ma n ko ye waleya ɲuman ye kɛ. Sabula u bɛ an ka kɔrɔlenw n'an ka danbe kofɔ. Anw de y'i d'u ma i salen n'i balolen bɛɛ ka k'aw ma ye. Wa an ka o dalakan o tɛna tiɲɛ. Ne ko k'o bɛ bɛn. N'u y'a bila da o da la an b'u kɔ. N hakili la i bɛ sɔn ka kɛ camanba kalama ko in na. Ba tiɲɛ yɛrɛ la ko in tun tɛ ne hakilina ko ye. Ne tun y'a fɔ Sunkalo ɲɛna n ka kun ka to n ka na so ka na n cɛ ka saya kasi kɛ so. I ko cogo di? Han? N ko ne kun ko n burankɛ ma k'a to n ka na so walasa n bɛ se ka na n cɛ ka saya dusu ma kasi kɛ so cogo min na. Tiɲɛ na furuko in tun tɛ ne hakilina ko ye dɛ. I nɛ minɛ wulu in. E bɛ na so e bɛ na so. Ne kɔrɔkɛ fatura ne ka sɔrɔ k'i ba furu la. Hali ka t'i yɛrɛ faga o ka fisa i k'a fɔ k'i bɛ ne dakɔnɔ kuma wuli ye. I ma da k'i bɛ na so. I b'i tɛmɛ yan ne kunna. N'i y'i kun bɔtɔ nin furu in kɔrɔ fo ni ne sara. I labɛn dɛ n'u y'a bila minɛnw minɛ kɔnɔ ne b'u kɔ. Wa n'i y'a laɲini k'i bɛ nin furuko in bɔ a ma sen bɛ min kɛ ji la ni kunkolo k'a la a bɛ Ala fanu. E bɛ ne dɔn. E bɛ ne sɔn ko ni ne banko dɔn. Ɔ ka na. I b'a fɔ yan de ye ka so ye. Cɛ saya fɔlɔlen la. O fɔlɔlen la. E y'i ja o. Minnu cɛ sara n'olu balima y'olu gɛn olu bila kɛnɛ ma olu bɛ ka ɲɛbɔ e fɛ bi. Jigiya sɔrɔlen la. E b'a fɔ k'e b'o ŋaniya tiɲɛ. Aa Bintu fɔ ni panna ne su kunna o ye. I bɛ se ka taa. N y'a fɔ ne bɛ siran ɲɛ. E ko ne sigilen bolo kini ka da cɛja kan na dɛ. Cogo di? Sabula Bintu muftilen de don. Bintu jumɛn? N burankɛ. Bintu kɛ. Fɔlɔ Bintu kun bɛ hali na lamɛnni min kɛ. Sisan Bintu tɛ ne lamɛn yɛrɛ bilen. Ni fɛɛrɛ ma ɲinɛ o la ma se ka nin faamu dɛ. Sunkalo i y'i ka kɛta kɛ. E y'a kɛ sira min kan nin y'a kɛ sira yɛrɛ de. Nin tɛ baasi ye. Bintu ma nin kɛ i la a y'a kɛ ne de la. I b'i pa cɛkɔrɔba k'o kunna
ani pa dala kuma kuna i b'o nɔ i yɛrɛ la. O ye tiɲɛ. Murankɛ n'i sera ka n dɛmɛ o la a bɛ ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ sabula e yɛrɛ b'a dɔn ne ye ko in kɛ ka da kun min kan wa muso cɛ fatulen kɔ k'a lasegin bɛn kelenya ladiriya ani hinɛ ni makari a b'o de kofɔ. A cogo ɲɛna n'i taara sisan o de ko Bintu ma k'a ka na. Baasi tɛ. Sini tɛ sini ɲɛnɛ tɛ i muso de b'i bolo bi. N'i ka kuma mɛn. Ni Bintu ma sɔn o ma ale y'a yira ne la k'ale ye muso di ne kumana Bintu fɛ Bintu k'i pan ne da kɔnɔ kuma kunna nka burankɛ e tɛ n'i taara i b'a wele ko ne ko ten taa o la. Baasi tɛ o la n bɛ segin fɔlɔ. O bɛ kɛ i bɛ n ka foli fɔ so ma o ye. Bintu a bɔra o tɛ baasi ye an bɛ tila k'i sɔrɔ. Bintu e bɔra ne fɛ yan ne ye mun de fɛ yen. Bintu i tɛ sabali. Bintu i tɛ ko to ko k'i to. Bintu i b'i pan cɛkɔrɔba bo kunna o ye tiɲɛ ye. N'i pan da kɔnɔ kuma kunna f'i k'i b'o nɔ i yɛrɛ la dɛ. Maakɔrɔ kuma ye suruku bo de ye n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ ka taa fɛ. N den sabali. Sabali kɔrɔ ka di dɛ. Ne ka fɛn dilannen n'e ko k'e b'o tiɲɛ i to k'o tiɲɛ dɛ i bɛ k'i yɛrɛ de tiɲɛ. I ka to sen bɛ min kɛ ji la ni kunkolo k'a la bɛ Ala fano. Kojugu ma k'e ɲɛna wa i tɛ kojugu dɔn. An ka laada n'an ka tabiya a n'an danbe o sigilen bɛ fɛn min kan Bintu a ka girin i ma. I ye muso de ye. N den i ka di n ye nka ne b'a la ko in bɛ ka taa dakun min na a bɛ ka taa ne ka maloya dakun na bari i jɔnna ne de la. Ba ne ma jɔ i la ba. Bintu e jɔnna ne la kɛ. Ba ne ma jɔ i la. Nka k'a f'i ye i ma jɔ ne la dɛ i jɔ n'i yɛrɛ de la. N den i jɔ n'i yɛrɛ de la. E ma ne dɔn i bɛ na n dɔn i dun ka sabali n'o tɛ fɛn bɛ ne bolo n den o balo ye muso de fantan marifa n den o tɛ ci i la kɛnɛ kan dɛ bi tɛmɛnen kɔfɛ sunkalo y'i cɛ de
ni ndai o ni pani kuna bintu ne yi pani kuna ite pa ko re kuna dan we ne fɔra ko so sisan a fɔra ɲɛna k'i nana pompe la awɔ kɛ ne bolila ka na n ka surafana tobi ji ta Batoma binu hinɛ bɛ ne na dɛ wallahi kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ ye kabini e fa fatura ne bɛ ka n yɛrɛ binu ka minɛ ne kɔnɔ ne yɛrɛ ta ka kusa o e fa taara kɛ e kelen to ne bolo nka Bintu dun a ma den sɔrɔ wa cɛ banna joona ma ne yɛrɛ ni Bintu ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ pour que ka nin ko in bali nka gɛlɛyara Bintu fa ko hali ni Bintu bɛ sa de Bintu bɛ sigi ni furu in na i ko cogo di nin ko tɛ bila ka sumaya dɛ an ka taa so joona Bintu. Naam. Hakɛ to dɛ. Mun de kɛra? Bintu. Ne de y'i wele i b'i tɔ ne de ka n dala kuma fɔ fɔlɔ. Maa t'i wele b'a fan na ni b'i kɔ dɔn dɛ. Sigila ta i k'i sigi. Ne ma sigi ne bɛ baara de la. Bintu dɛ. E b'a dɔn cɔ i fa ye cɛ min ye. Ne ye ko in dabɔ jigiya ni hɔrɔnya ni kelenya min kama ne laban bɛ taa n bolo sun yɛrɛ ɲɛna o la sa a lajɛ ka hakili sɔrɔ n burankɛ dɛ ne y'a f'i ɲɛna a mɛnna n ko n tɛ furuko in na n ko ni muso tɛ se ka sigi an tɛ se ka sigi mɔgɔ tɛ kulonkɛ o kulonkɛ laban kɛ o daminɛ b'o kɛ kɛlɛ ye nka n ma nin ye n ma nin mɛn si de ma labɔli kɛ ne b'a dɔn laada la ni kɔrɔkɛ sara dɔgɔnin b'o muso ta nka dɔgɔnin ka sa kɔrɔkɛ k'o muso ta n ma deli k'o ye fɔlɔ Bintu ne ɲɛ bɛ e la bolo min kan e bɛ ka taa cogo min ne bɛna ko wɛrɛ kɛ min tɛ nin wa i tɛ min kalama su in na bɛɛ i b'i labɛn sabula su in na sili dakun b'i la Batoma i cɛ ka ko tɛ wa a ye mun kɛ i cɛ de ko ne ma ko ne ka n labɛn su na ko susi bɛ ne na i dun tɛ bolo la Batoma ne tonso ni barajuru bɛ yan de ne mana boli ka taa dugu o dugu la ne bɛ kɛ dunan de o dugu la nka muso kɔnɔna fɛrɛ tɛ ban ne ko e tun bɛ kuma min fɔ ne ɲɛna an t'o ko sigi sen kan n y'a faamu
Itu ne kɔnɔna fɛrɛ banna dɛ. Bintu i bɛ taga n bɛ tila k'i sɔrɔ yiri kɔrɔ. N'Ala sɔnna ne ko i kɔnɔ. Fa donna subhanallah ma a ko bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ koyi Bintu de ko sɔgɔmada in na ko sunkalo ko susili da kun b'a la Gallo i ko togo di ko susi tuguni wa Batoma i hakili bɛ ne ka bolodimi waati la hakili b'o la ne kun bɛ alimuka kɛ dɔ susu kɛ k'a kɛ n tɛgɛ da la n kɔnɔ n bɛ taa k'a d'a ma i b'i jilaja i ni Bintu fila a k'a k'a kɔnɔ a ko jeli a k'a k'a kɔnɔ dɛ n'a kɛra min a k'a fɔ n na n ma kɔnɔ a filɛ nin fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i k'a s'a kɔnɔ i y'a mɛn n'a kɛra cogo min i k'a jaabi fɔ n na i tɛle ka taa so. Ni cɛ ni jalen sa mais n'a bɔra bita in na a b'a da yira a mɔden na. Bintu Bintu i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na cɛbakɔrɔ bɛ kalo kelen de kɛ ka fɛn dɔw ɲɛɲini musobakɔrɔ b'o ɲɛ sɔrɔ sanga kungurunin kelen kɔnɔ ni minɛ sunkalo m'a fɔ ko kokura ɲagaɲaga de b'a la nin filɛ nin n t'a kɛ cogo f'i ye dɛ musoya ye gindo ye n'o faamu Bintu Sunkalo abedi baasi tɛ ko basi t'i la baasi tɛ alhamdulillah ne bɔ tɛ n kun taara Adama fɛ i ka dibitigi n ka dibitigi sɔgɔmada fɛ ale bɛ soli ka baw de wɔrɔ i dun b'a kalama basugo ka di ne ye wa o yɛrɛ fɛnɛ sugo de ka di sabu o ye sugo mɛrɛninw ye kosɛbɛ ne ko Batoma taara fan Batoma taara dɔ ɲini na a taara jɔn ɲini na o tɛ basi ye i bɛ tila ka tɛmɛ Adama fɛ n'a sɔrɔ ko ba wɔrɔla ka ban ko ne ko k'a ka kama fila d'i ma n'Ala sɔnna o bɛ kɛ i y'a mɛn basogo yɛrɛ ka di basi tobili la cogo min ayiwa o bɛ ɲɛ n bɛ taa ci la ka na awɔ basi tɛ e ma fɔlɔ nin na o ala ka diɲɛ ɲɛta Umaru ante Mba somɔgɔw basi t'i la quoi i ni cɛ i ni baraji o don nɔgɔ ko la koyi fale taara nɔgɔ di yan fɔ so i n'o ka kan i yɛrɛ ɲɛda in bilama a b'i n'a fɔ i bɛnna ka ɲina awɔ n bɛ ka ɲina dɔɔni dɔɔni n bɛ ka ɲina dɔɔni n ma ɲina kosɛbɛ sa nka n bɛ ka ɲina dɔɔni dɔɔni ɲɛnamaya tɛ taa ko dɔw kɔ sa nka a bɛ ɲa o ye tiɲɛ awɔ ne yɛrɛ tun b'a fɛ k'e ɲininka i cɛ fatulen ni sisan cɛ a fɔ a balimakɛ walima mɔgɔ ma i ni mɔgɔ ma furuko kuma kɛ ayi mɔgɔ ma foyi fɔ ɲɛna fɔlɔ ni mɔgɔ ma bɛn foyi kan basi tɛ n'o tɛ muso cɛ fɔlɔ mana sa fɛn dɔ bɛ tugu ko kala n'ale tugula muso kɔ o man ɲi dɛ o fana ye mun fɛn ye kɔfɛ n bɛna o ɲɛf'i ye ka ɲɛ ayiwa n y'a mɛn
walima a bɛ k'i hakilina de munumunu fɔlɔ. Awɔ n bɛna hakilina munumunu dɔɔni fɔlɔ. Bari ne bɔra ko min na sisan a ka kan n ka n lafiya dɔɔni fɔlɔ. Baasi tɛ. Nka i ka o lafiya kana sɔn a ka tɛmɛ kalo 4 kan dɛ. N'o tɛ kala in bɛ tugu i kɔ dɛ. Ayiwa n y'a mɛn. Komi i ko k'i t'a dɔn n'o tɛ muso camanba de bɛ siran o ɲɛ minnu bɛ yen n'u cɛ sara wa caman b'o domaine dɔn kosɛbɛ. Ayiwa n y'a mɛn. Baasi tɛ. Ayiwa ne bɛna fɔlɔ ala ka tile yɛrɛ di. K'an bɛn. Awɔ. Nin ye Batoma ye wa? Batoma, a ko cɛya ma fɔ musoya ma fɔ barika de fɔra. E m'a ye ni an ka cɛkɔrɔbaw tun bɛ ɲɔgɔn ye la bulon kɔnɔ ni ɲɔgɔn ye gɛlɛyara ka taa kɛ gɛrɛntɛ dan ye cɛkɔrɔbaw de tun b'a fɔ Batoma k'an k'a bila sini na. Hɔrɔnmuso ɲɛnen sini diya tɛ o. U tun bɛ taga an ka musow de ɲininka an ka musobaw walasa olu k'u bilasira. I m'a ye n'i ye ala deli k'a k'i sɔn den na n'i ma kɔn ka denkɛ fɔ Alahu Taala b'i sɔn denmuso de la ka d'a kan denmuso de bɛ taa ni du barika ye. Ne ka hɔrɔnmuso ɲɛnen k'ori baasi t'i la. I ka kɛnɛ kɔni. Batoma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ye koba de kɛ musobaw b'u waso ni ko minnu ye. I cɛ n'o ye Sunkalo ye a ye kuma ɲɛfɔ ɲɛna nin b'a yira ne la k'a fɔ i ye muso ye muso min sabalilen don wa e ye muso ye muso min sɔnnen don ko bɛɛ lajɛlen ma a cɛ t'a la ne y'o de fɔ ko ni musow ɲɛna dɔrɔn o ye ko bɛɛ lajɛlen de ɲɛnen ye. Sunkalo ko ma ko bi ko su sili k'o da bɛ Bintu la. Nin ye kibaruya dumanba ye sa. N'i y'a ye o kɛra e de sɔnna o ne tun ma sɔn a ma a tɛ kɛ. Jeli Sare i ye kuma fɔ a diyara n ye. Furumuso kɔni kan k'a furu cɛ bato de. O ye tiɲɛ ye. Su in na su sili n'o dabɔra min na Sunkalo n'o tɔ ɲɛf'i ye. Ne y'o de fɔ n ko cɛbakɔrɔ ni dugu jɛra n'i y'a ɲɛ sisilen i bɛ taa sɔrɔ a ka su de ma diya la. Ni e min y'o dɔn ko cɛ ka su bɛ diya la a bɛ fɔ e de ma ko muso muɲunen muso sabalilen muso ladamunen ka d'a kan ni muso de muɲuna woloden bɛ barika ne kɔni b'a dɔn Sunkalo ka du bɛɛ lajɛlen bɛ barika ka d'a kan muso sabalilenw de b'a bolo. Ne y'o de fɔ n k'an ka kow to musow bolo. Maa o maa i bilala muso la i ye muso ɲɛji bɔ fo Alahu Taala k'i ɲɛji bɔ. Wa muso o muso a b'o cogo la e m'i cɛ labato i ma tugu i cɛ kɔ ni cɛ ko kelen i b'a fɔ 12 Batoma i tɛ foyi wolo ni fɔnfɔn fogolo galama kula dɛgɛ ba taara den gansan kɔ. Wuyi wayi furumuso ɲuman Batoma. Batoma ko barika nin diyara ne ye kojugu. I ko mun yɛrɛ tatɔ don ci la ni n bɔra yen nɔ n bɛ se Sunkalo yɛrɛ ma n'a bɛ nin kuma tɔ kɛ. Ayiwa baasi tɛ sira b'i bolo barikaden sira b'i bolo nagamaden sira b'i bolo duwawuden sira b'i bolo i dankɔrɔba taama muso minnu kan k'u dankɔrɔba taama ne y'o de fɔ Batoma e b'a la sa. Wuyi wayi Batoma tatɔ filɛ barikaden. I ka jugu sago kɔrɔ in dalen lajɛ i b'a fɔ den wa ne de don don o don dɛ n'i m'i hakilina bila don o don ta ne don
Batama. Bintu. Inshallah. Nse. Kor bashitila. Bashitila. Ne ko shuro tagera di. Batama. Ika chesu mo ba fa din shuro. Ha? Afonya finyana. Shuro kama na gani kono momi kumbenena. Ngele ngafone ko shushi turu benena. Ngana make chugo chugo. Nga asunu ba hodi. Ibulu bon kono kan. Ne reta shuro ne masiga lafiya. Ni tura gilan ka mununu salona kama na gan. Ani nyani. Wo kele de kumenika. Neko. Fere wara mem saga to waxtu nadi. Sisa. Ibe fere min sira min kan. To oka. Anga to ninga. Yani ambe sira wara soro. Aywa. Ote bashi. Nga shuro tay nyana de. Yo. O jara ko so de. Nam. Okay. Cɛbakɔrɔ bɛ i n'a fɔ waraba de. N'a y'a nin da min kan n'a m'o kɛ a tɛ lafiya. Musobakɔrɔ fanga t'ale la nka ale bɛ baara kɛ ni hakili ye. Ne ko i ka shuro shushi in a kɛra cogo di? Batamare soro susi ne yɛrɛ kɔni ne ko Bintu yɛrɛ taara min? A bɔra. Ne bɛ e ɲininka o. E mɔgɔ min bɛ wuli ka sɔrɔ hali dununw mankan ma bɔ. Nka bi dugujɛ y'i minɛ dɛ. Batama suro kabi an ye dumuni kɛ ni ne filɛ ka naji dɔ min o kɛra i n'a fɔ ne yɛrɛ tun t'a dɔn suro ne bɛ yɔrɔ yɔrɔ i b'a fɔ kunnasiri bɛ maa min kan. Kana nin fɔ ne ɲɛna dɛ. Wallahi suro ne ma mana foyi de la. N ko suro e n'anw fila ye baro de kɛ. Ne? Ayi Batama o ye maa wɛrɛ ye. N na se ka fili n furucɛ ma. An ye baro kɛ ka baro kɛ o la sa f'i wulila ka t'i ka misiw lajɛ. O bɛɛ kɛra suro? O bɛɛ kɛra suro. Ne yɛrɛ ka taa n ka misiw lajɛ. Sika t'o la. Ni e wulitɔla ko Bintu ma k'a ka t'i sɔrɔ so kɔnɔ n tɛ e donna Bintu ɲɛ o. E de ma Bintu ci ne ma sɔgɔmada in na ko n ka don ko ka taa ɲɔ ta. Ko ka tila ka Bintu ci e ma wa? Batoma i kun tɛ kuma fɔ n bɛ se ka min faamu. A dun kɛra ten tɔ de dɛ. Nka nin tɛ basi ye. E ko Bintu bɔra de wa? Basi tɛ. N yɛrɛ bɛ taa n bɛ taa gala la ka na. O tɛ baasi ye. O kɔni tɛ suro o ma se ka foyi faamu ni cogoya bɔ. Ne yɛrɛ kɔni barila min na dɔrɔn dugu jɛra a banna. Basi tɛ n bɛ taa fɔlɔ. Cɛ i mana kekunya cogo o cogo muso bɛ sira da i ɲɛ. Bintu. Bintu. Nam. Muraŋɛ. Halisa muraŋɛ wa? Ko yɛlɛmana o. Ni dɔnse yɛlɛmana i fana bɛ yɛlɛma. Awɔ o ye tiɲɛ ye. Bintu. Nam. Ne ko ne yɛrɛ ma se ka n ka suro ko faamu fiyewu. Ma se ka suro ko faamu. Cogo di tan? Suro kabi ne ye dumuni kɛ ka naji min ne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ
ana ke najin jare da ko ko se najin diaranga ka fo surata ko o kunte najina kuno fe na mandala wallahi najin jare da ko do ko jugu dara sura ela mo shi boro la sura enyene noko enne ni botam ma shi boro la rekla la ko wuli ka tika mishu la dugu klale ka sura ka dunga tida wa batuma fene ni fo kuyi ne ko nongo ale komi wa ibado wati dola ale bi man kan fo na ekla nga ay mana ka de fo mbranya wala ne ko suro eko ne yere de taranda yere de tari da yere na shida ka boroke wati sele e tari ka mishula je ibore ka mishula jola doni kera itari da era ma ko batama yo keleni fi batama yo keleni fani ibore ko ni batama flat na je ke galon te nyaka o ko ni o fena o echen wai kana nyina de komi suro takera o tuna suina fene dakumbila nya fambranye gika branye ko masa sungalo nya fam sungalo yara fena wa tundi neon fenga neon ke chogo jins fadumanike nyame suro ek menende neche ha wa chena mba ke dis sura dumuni njara mene bi fene mina dumuni duma wala to bi ka bo dakaka o be jani sura ta fene ni dumuni ko dumuni duma ne taka nebla jako asunana suna ay ka dumuni ke ne plan ni ko ngo batte nabi aya famu dumuni ko bara be mo ko minda andi ki fara e de kana dumuni du o be ka sake ne ko konga du na do ko nte nyere bora ya fe nye dege ni mi John bala Simbrage wala gwi kana fo sungolo wala ayo nyam onya na ko se be anteke ko ke ko ke dege be bawo ni so la fana bo so dege ba awo onyere bi na nko se mendoni ndala so no beke Bintu namba adun gara chugudi amaya chugula ba nana boya ndri kana boya awo nana boya balo ko desere bi chelala ay ba Bintu nam Yini yoro fla drone be musumana ichela walma kabudun ne akilla ne afi koromso be nguni mami na che dara nyunga ka dune ka dafe ya ngo kadni mo be ka to ki bolo bla nye ki sembu ikono ko ka to kan na ya amani ni banya kam furumso faso sira tamala ba ikana nan sigle bulu da ci jakala bara obi do asuguma don ne ba do na sore bora yoro were kana yande ya bani ma boroshi ni tumika kana finya na ngono ni nkela ko benala ani ka finya na gudin take fuya masako imana le bla yoro ni beni ni kuna no foldela ate dadi zegene yo minyo mabalina obete menen kofe ya kritu yerela iki sina suma ya nalila ni kibi fe iki fuja chima ni masaka chiyo chido da ikana wuli ni si ebile kana ya nyafamba ikulo bena bajite ngasa kam so bajikina ni itara bi chifi che ko ne ko kakana
y'a mɛn yan k'i fɔ sunkalo ɲɛna laada ma fɔlɔ i la a tɛna laban i la kabi diɲɛ dara diɲɛ bɛ nin cogo la wa bamanan kamalen m'a fɛn min biri bamanan kamalen wɛrɛ de b'o dayɛlɛ n'i y'i jɔntɔ ye janfa la sirili ɲɛna de n'i taara t'i fɔ sunkalo ye ko ne ko k'a ka na ala ye garisɛgɛ don sagamusoba in na ne yɛrɛ ma ba awɔ o diyara n ye ne ta tɛ juguya ye o awɔ ne faamu ba taa tile bɛ ka bin ayiwa n ba ka wula yɛrɛ ni ma ɲɔgɔn ye n bɔra ma fɛ sisan n taara wale ɲuman dɔn foli k'a la ka bonya ma segi k'a ye a ko ma ko n ka hakili sigi k'a bɛna n dɛmɛ ko caman na walasa an sen bɛ se ka bɔ ni nɛgɛjuru in na cogo min na siga t'o la ne tun b'a fɛ ka taa lɔgɔ ɲini kungo kɔnɔ lɔgɔ tɛ yen yan lɔgɔ foyi tɛ yen nɔ su kɔ ma dɛ i tɛ lɔgɔ foyi to yen n'an ma lɔgɔ ɲini foyi tɛ yen n bɛ min don n ka daga kɔrɔ ayiwa e k'i hakili to daga la ne bɛ taa ɲini ka na e delila e ka to yan komi sukora e ka daga lajɛ ne bɛ taa ɲini ka na n y'a faamuya i k'i hakili to sira la dɛ n'ala sɔnna k'an sɔnna awɔ alhamdulillah Bintu tiɲɛ yɛrɛ la ala tɛ jalaki Umar wala mun ne bɛ ko fɔ i ye muso ɲɛnamaba de wa i cɛ ka ɲi i jeli man ka di fɛnɛ i b'a dɔn a ka di ne ye ka kuma dɔ de fɔ ye bi awɔ a ka di ko dɛ a ma juguya ayiwa ne tulo b'i la i n'a fɔ o don na n y'a f'i ye cogo min na n'a sɔrɔ ni mɔkɛ tɛ ka furuko kuma kɛ a ka di ne ye k'i ɲɛji cɛ wa a ka di ne ye ka don i jigi kɔrɔ n b'a fɛ k'i furu de Umar baasi t'a la kabini ne cɛ sara Umar donna ne jigi kɔrɔ i ye n dɛmɛ kosɛbɛ i hinɛna n na ne ko i bɛ ne furu o tɛ baasi ye ne bolo o ye koba de ye ne bolo nka komi i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama cogo min na gɛlɛya min bɛ ne kan o ye ne cɛ kɔrɔkɛ ka ko ye ne cɛ kɔrɔkɛ ka lasigili o ko k'a bɛ n lasigi ayiwa baasi tɛ n'o ka di ye ne bɛ se k'i kɔnɔ fo waati min n'a ye labila kɛ ayiwa o tɛ baasi ye n'i ye maa timinandi ye i bɛ n kɔnɔ
basi foyi t'a la n b'i kɔnɔ fo waati min ka di ye baasi t'a la i yɛrɛ tatɔ ye min n bɛ ka na ci la ɲɛfɛla in na yan ayiwa o bɛ ɲa tiɲɛ na i ka nin kumakan duman in nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa ala k'a diya ala ye basi tɛ i hakili to i yɛrɛ la n'ala sɔnna ayiwa ne bɛ na fɔlɔ awɔ k'an bɛ o la Batman Bindu lajɛ kun tɛ baasi ye n'i y'a ye n y'aw kɔfɔ ɲɔgɔn kan Batman e min ye kɔrɔ ye hali bi Bintu ka kuma de dɔn fɛn min kɔni bɛ ka kɛ du kɔnɔ ne t'a dɔn nka i b'a fɔ Bintu ye ne ye ko in dabɔ jigiya ani bɛn ni kelenya min kama ne ɲɛ b'a la ni a bɛ ka kɛ a ma tɔɔrɔ ye aw yɛrɛ sigilen bɛ yan o tuma na ni ne hakilina in tɛna se ka kɛ ale hakilina ye n b'a fɛ an ka kuma ɲɔgɔn ye kɔkɛ i bɛ jɛ di an ka kuma baasi tɛ kɔrɔfɔ b'i bolo i ɲɛ bɛ Bintu min sigilen na Bintu ye dɛsɛbagatɔ de n b'o dɔn e ni Bintu ka laɲini bɛɛ tun ye kelen n'i y'a kɛ muso dɔ ye u cɛ banabagatɔ u bɛ taa k'a fililen to so kɔnɔ nka a m'o si kɛ a tora so kɔnɔ k'a cɛ ladon a tile kelen ma ɲugun a la ka na se u ka saya ma Bintu kun y'a fɛ ye cogo min na n'aw kun taara o sira kan tan an kun tɛ se nin yɔrɔ in na baasi tɛ Bintu ma kɔrɔfɔ mɛn n burankɛ n'i ye kuma de a diyara n ye Batɔɔma ye tiɲɛ fɔ ne cɛ sara donni min kama ne kun ye diɲɛ di ne ma ne ka taa an ka dusukasi k'an ka so ne Bintu yɛrɛ kun kelen ne kun b'a ɲini k'an ka dusukasi kɛ yan nka komi e y'a wajibi ne kan k'a kɛ diyagoya ye ne kan n burankɛ diyagoya tɛ foyi dilan bi n'i ye fɛn fɛn daminɛ ni diyagoya ye o laban ye dusukasi ye wa maa si tɛ dusukasi laban dɔn wa fɛnɛ bɛɛ ma fɛn o fɛn dilan bɛn tɛ fɛn o fɛn la bɛn tɛ fɛn o fɛn na o ko man di kosɛbɛ n ye kɔrɔfɔ mɛn nka nin tɛ baasi ye aw bɛ se ka wuli ka taa aw ka baara kɛ lajɛ kun y'o ye weleli diyara n ye
mɔgɔ kuma lamɛn ne ye min dɔn bi ni ne kun y'o dɔn kunu an kun tɛ se nin yɔrɔ in na. Batama o ye tiɲɛ ye. Batama e ni ne bɛɛ nana du in kɔnɔ walasa ka se ka du in dilan de. Hali ne kun y'a dɔn kɛ sigi kɛlɛ tan tɛ n'i ko n'an ka sigi i ko n'an ka kɛlɛ. O ye tiɲɛ ye. Donc nin tɛ baasi ye. Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. Ne yafalen don i ma. O diyara n ye. An kun t'a lajɛ an ka gɔlɔbɛ nugulenni dɔ ɲini k'o kari. Ok. Where be bad with Allah. Ini ka bagan bɛ yan. Awɔ. U jɔlen filɛ yan fɛ. Awɔ n ɲɛ b'u la minɛ. Awɔ kɛ. Amadi. Naamu. N ye Cadi sagamuso min d'i ma. Kɔsarɔ. Fo den fila b'a nɔfɛ. Awɔ. I b'i janto saga in na kosɛbɛ kosɛbɛ. Si Allah jaabi. I y'a faamu. Ni Allah sɔnna. Awɔ. Ni a kɛra ko hali a banana dɔrɔn i b'a fɔ n ye. N bɛ fura ɲini. Ni Allah sɔnna. Ne ko hali nɔnɔ dɔɔni tɛ to ka sɔrɔ sagaba na dɛ walasa an na se ka to ka hali o kɛ daraka seri la. Wa birita tɛ sɔrɔ a la dɛ sabula saga fitinin bɛ nɔnɔ min kojugu ni ne ko ne bɛ birita bɔ a la sisan olu tɛna se ka nɔnɔ sɔrɔ ka min. O ye tiɲɛ ye. A ye sagadenw de baloni ka gɛlɛn. Voilà. Ni olu balona o ka ɲi o ka ɲi. Baasi tɛ. N'o tɛ olu kɔni baasi foyi t'u la u bɛ yen nɔ u bɛ ka nɔnɔ min i n'a fɔ u tun bɛ ka min cogo min. Awɔ. O ka ɲi. Foyi t'u la walayi. N yɛrɛ bɛ taa bɔ foro la. N bɛ taa munumunu ye. Ni Allah sɔnna. Komi donna sera ka ban. Ni Allah sɔnna. Ala sugalo. Ok. Kan bɛ. Kan bɛ. Ni Allah sɔnna. Umaru. Baasi t'i la quoi? Alhamdulillah. Dɔgɔnin don. Alhamdulillah. I dimi ka bɔ min? N tun taara n ka wotoro di Karimu ma. A jiri de kari la. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Ne ma juru kɛlɛ ye ka siri. Don ko n taara lɔgɔ di den buramuso ma. Kɔdɛngɛ in yɛrɛ kɔnɔ a sin ka kari yen nɔ. Ok. Maintenant nɔgɔ cɛ waati in na. Nin ma nɔgɔ dara. O ye tiɲɛ ye. Kɔrɔ Sunkalo. Ne yɛrɛ tun mako bɛ i la o. Awɔ. O kɛri? A ma juguya. Alhamdulillah. N ye kuma dɔ de mɛn dugu kɔnɔ. N ko a ti ɲɛ a ka di n ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la k'a mɛn e yɛrɛ de da. Ne y'a mɛn k'a fɔ ko i b'a fɛ ka Bintu lasigi. Tiɲɛ yɛrɛ la o ko bonyana ne hakili ma. N dɔgɔ. Lasegili baaraw sigira sen kan ka ban.
ye Bintu lasegin. Cogo di? A fɛn ma teliya o kɔfɛ sabula ne mɛnna ka aw kɔnɔ n tun hakilila n k'a bɛna labila waati o waati a ma sɔn k'a labila. Baasi tɛ yanni muso ko ka fa wulila n dɔgɔ i bɛ hakili sɔrɔ n filɛ min f'i ye a yɛrɛ denmisɛnninw n'aw donna muso ko la a bɛ k'aw kɔnɔ ko aw kɔrɔw bɛ kulonkɛ de la. ayi o tɛ mo bɛ ka fɔ e kɔfɛ a b'i n'a fɔ e tulo tɛ ka don o la ni e tulo donn'o la don o don ne b'a dɔn e bɛ sɔn ka saya fisa ni balo ye mɔgɔw bɛ k'a fɔ k'olu ma da la ne ɲi tɛ i dɔgɔkɛ ka saya la. o ye mɔgɔw ka fɔta ye kɛ n'i ɲininka o mɔgɔw da sago ye min ye o t'o de fɔ wa ne ye n ka ko kɛ ka da wale min kan ne b'o de dɔn. I kɔni y'a kɛ nka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i jo tɛ nin na fiyewu wa a ka di ne ye i ka nin bila a ka taa furu mɔgɔ ma mɔgɔ min ka d'a yɛrɛ ye. N dɔgɔ ne bɛ taa tile bɛ ka gan don wɛrɛ an na nin kuma kɛ. Sare masi ma baasi la halisa ko kelen de don n b'a fɛ i ka se sunkalo ma i k'a fɔ a ɲɛna a k'a to n ka furu mɔgɔ ma mɔgɔ min ka di n ye. Bintu sunkalo kelen ko k'e lasigi o ne kɔni t'a dɔn maa min bɛ ja gɛlɛya sɔrɔ k'a fɔ k'a b'a nɛn don e kɔrɔ yaasa k'e muruti ka bɔ sunkalo ka nin ko in na. Umaru. Umaru kelen jumɛn? Umaru kelen min bɛ min dɔ dɛ Umaru in de ko don. Ni Umaru don tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Umaru ye maa sɛbɛba ye a ta tɛ se maa si ma wa a n'a ka ko bɛɛ lajɛlen n'i y'i sen yɛlɛ Umaru sen kan a b'a sen ta ka bɔ yen maa lafaamuyalen don maa ladamunen don nka nin ko in bɛ cogo min na f'a ko ka kɛ ni jateminɛ de ye. Sare aw y'an ka jeliw ye ni dugu kungo wulila jeliw bɛ wuli dugu kungo la kuma tɛ maa ni kelen kungo ma ne b'a ɲini fɛ halisa ka segin k'a ɲini fɛ ala n'ala kira kama fasu ni bondaw kama ani jeliya ni hɔrɔnya kama i ka se sunkalo ma k'a fɔ an ɲɛna k'a to n ka furu mɔgɔ ma mɔgɔ min ka di n ye. Ayiwa fosi kɔni tɛ ciden ma ci lase kɔ. N'a ma ɲɛ i nana nin kuma in fɔ ne yɛrɛ ɲɛna a kan ka fɔ sunkalo ye cogo min o fɔcogo ɲuman o bɛ ne yɛrɛ bolo i hakili latigɛ o la. O bɛ diya n ye yɛrɛ de jeliba. Aba. Ayiwa o de kun don. Ayiwa hɔrɔnmuso ɲɛnen n'i ka fɔtaw bɛɛ lajɛlen faamuya baasi foyi t'a la. Ne bɛ sira ɲini. Ayiwa sira b'i bolo sira b'i bolo ka se ni ɲuman ye. Amina yɛrɛ bi. Bintu. Ala ka yɛrɛ fɔ n kɔ. Ami. Tiɲɛ yɛrɛ la Bintu in kɔni sanga ni waati kuma kura de b'a da kɔnɔ wa a bɛ nin kuma in bɛɛ lajɛlen fɔ a t'a fɔ ni dimi ye a t'a fɔ ni foyi foyi ye a bɛ sabali dɔrɔn de kɔ nin ye nin faamuya. Sunkalo buna hadamaden ni nin ma tiɲɛ f'i ye i b'i jugu sara o bɛ tiɲɛ f'i ye. O ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne bɛ se ka kumakan min f'i ɲɛna i ka fara Bintu la. O don o Bintu bɔra ne fɛ yen nɔ n'a kumana fɛn caman kan a ka kumaw kɔnɔna la ne ye jateminɛ min kɛ Sunkalo f'i k'a dɔn k'a fɔ maanifin tuma dɔ la fɛn dɔ ka di ye i ka hɛrɛ t'o la nka tuma dɔ la fɛn dɔ ka go ye i ka hɛrɛ b'o la dɛ. ni du ma Bintu to yen nɔ ni don min a ye fɛn jugu k'i kɔnɔ k'i fa
maa wɛrɛ de b'a lakali kɔ i yɛrɛ tɛ fiyewu o ɲuman ye min ye dɛ bintu furu ne ɲɛ b'a la cogo min na sunkalo nin da man di la basi tɛ n'i ka kuma mɛn sa dɛ o la bintu bɔra e fɛ yen ka taa ne ka kuma de fɔ yen wa n'i y'a ye a ye nin kuma ninnu bɛɛ fɔ ne ye kuma in kun tɛ dɔwɛrɛ ye o e yɛrɛ ka hɛrɛ de don ka d'a kan ni fila de bɛ ɲɔgɔn kanu e kɛn bɛ ka bintu kanu ni bintu m'e kanu o t'a kɛlen fɛn fu ye wa ne bɛ min f'i ye jagoya furu waatiw olu tɛmɛna dɛ bintu tɛ denmisɛnnin ye i fana tɛ denmisɛnnin ye tiɲɛ don kɛ i bɛ ka ko in kɛ jigiyaw de kama wa i ka nin ko in ne yɛrɛ b'i kɔ a la mɛ n'a y'a yira k'a man d'a ye an t'a to yen o tɛ basi ye n'i ka kɔrɔfɔ mɛn i bɛ se ka taa ayiwa basi t'a la ne nakun kun y'o de ye bintu kun tɛ dam e bɛ ne taa yɔrɔ ɲininkali kɛ mun na a to e k'a fɔ i furucɛ de ye ne ye n furukɛ t'i ye sunkalo ye fɛ ka mun de kɛ ne ma bila ka b'i bolo sunkalo ma bi sunkalo ma sini bintu ne bɛ min f'i ye sunkalo bila ka b'i bolo kɛnɛ ma ka na sunkalo n bila ka b'i bolo bɔ ka so kɔnɔ n b'i biɲɛ bɔ san i ni min kɛ ne sa n'i y'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni n b'i faga fo k'i sa i t'i muru bɔ cɛ wɛrɛ kama a bɛ da ne ma ne ta tɛ ne n'i cɛ ne ta bɛ ne n'i fa de cɛ mɔgɔ langolo in tatɔ la la bani bintu a dun kɛra di Batoma ne ye ko de kɛ ne kun man ka min kɛ ne sigilen bɛ ka saya dɔrɔn de kɔnɔ sisan i ko mun kana nin kuma fila fɔ dɛ Batoma ne dun sigilen don ka saya de kɔnɔ dɛ i cɛ kun bɛ ko mɔgɔ min falen don bi ne nana ka don so kɔnɔ yɔrɔ min na dɔrɔn a girinna ka don ne nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne ma se ka n yɛrɛ minɛ n ye fan bɛɛ kɛ mankan ye fo n ye muru ta kama a ko a tɛ ne n'ale cɛ k'a bɛ taa fɔ ne fa ɲɛna n jɔrɔlen don dɛ e bɛ jɔrɔ la mun na e b'a dɔn ne ni fa fara la min ka nin ko la ne t'o dɔn dɛ n'i t'o dɔn n bɛ n'o f'i ɲɛna sisan a ko ne ma ko ni ne banna nin ko ma ko fantan marifa dogolen b'ale bolo so kɔnɔ ne bɛ n fa dɔ cɛ min ye a k'ale ne ka ko bɛɛ kɛmɛ ko in tɔ bɛ ka gɛlɛya ka taga a fɛ Batoma n sirannen dɛ an dun tɛ se maa ma an k'a ɲɛfɔ maa ye yɔrɔ de Batoma bila ka suma tere ka jugu wula an ka taa maa fɛ ale ye maa kɔrɔ ye ale bɛ se ka ko dɔ